Président, bonjour. Bonjour. An y'a ye kunun aw tun ye weleli kɛ k'a fɔ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan wa mɔgɔ tɛ bɔ boulevard la ko n'a y'a sɔrɔ min ye aw ka laɲini o sɔrɔla nka sɔgɔmada na min ye polisi olu kɔnɔna na olu ye gazi ci ka jama yɛrɛkɛ ka mɔgɔw bɔ boulevard la e ka yeta ye jumɛn ye ni événement ninnu kan. N b'a fɛ ka M5 RFP a militants bɛɛ a ɲɛmɔgɔw bɛɛ surtout à genoux M5 RFP jeunesse vraiment ka janjo fo uli ka fo malien bɛɛ ye ka bɔ Kayi ka taa Bamako, Ségou, Sikasso, Kucala, Buguni, Mopti, Gao, Tombouctou, diaspora yɔrɔ bɛɛ la France, États-Unis, Canada, Bruxelles, Suisse, Afrique du Sud yɔrɔ bɛɛ la malien bɔra ko ŋaniya yira ko fanga bi Mali kunna bi ko malien to fanga fɛ n b'u fo k'o waleɲuman dɔn o ye boli min kɛ kunu rassemblement a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali histoire kɔnɔ an y'a fo fana an y'a waliya Ala y'a kɛ an ka jeunes u y'u ka engagement u y'a waliya an tora yan an ka autoritaire moral y'a ka message de l'imam Mamadou Diko o kɔfɛ an ye yamariya d'a ma ka taa so cɛkɔrɔba don bɛɛ tora M5 RFP comité stratégique ɲɛmɔgɔw bɛɛ tora yan fo minuit passé minnu ka kɔrɔ n'a ye an y'a fɔ ye k'u ka taa so an yɛrɛ a laban vers 1h jeunes nana fɔ ye k'an ka taa so ko M5 RFP jeunes a jeunesse minnu bɛ comité stratégique la i n'a fɔ Kader Maïga ani Amadou Ndunga ani u jɛɲɔgɔn k'an ka taa so k'olu bɛ to ka jeunes ka animation kɛ fo sɔgɔma ne yɛrɛ ye weleli kɛ k'a fɔ Bamakɔkaw bɛɛ ye jeunes ka wele bila u ye réseau la k'u kana faran ka su fɛ sɔgɔma ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a salila a kan rejoint mais au lieu que mɔgɔw ka taa bureau la u kan rejoint place de l'indépendance la pour que k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko maliyɛnw tɛ fanga in fɛ an b'a dɔn ko an ka jeunes sira yan fo sɔgɔma mɔgɔw commencera ka taa ni dumuni dɔ ye buru dilan dɔ ye croissant dilan dɔ ye café dilan ka taa d'u ma comme ça dɔ yɛrɛ y'i labɛn ka na ni bâche ye an fana ye bâche loué pour que an ka tile bɛɛ kɛ yan i y'a dɔn fanga in a paniquelen don sisan a b'a dɔn ko a tɛna to maliyɛn kunna donc u ye force de l'ordre bila ka na sɔgɔma vers 8h ni gazi ni jikalan k'an ka jeunes gɛn ka dɔ bɔgɔ pour k'u ka taga an bɛ jeunes fo o la u ma tiɲɛli kɛ u ma yɔrɔ jeni u ma foyi kɛ parce que o de y'an ka mot d'ordre ye fanga in bɛ taa ka bɔn kunna k'a sɔrɔ tiɲɛli ma k'an ka jamana kɔnɔ n b'a fɛ ka jeunes fo la vraiment k'u féliciter n b'a dɔn comité stratégique bɛna réunion d'évaluation dɔ kɛ bi a ka kuma fɔlɔfɔlɔ o ye ka population fo ka jeunes fo u ye min kɛ vraiment o y'an nimisiwasa k'a f'u ye ko lutte in bɛ continuer an bɛna réunion stratégique dɔ kɛ an kan ka continuer cogo min na an bɛna hakili falen jeunes fana bɛna o réunion in la k'u hakilina d'an ma pour que lutte in ka continuer parce que an tɛna dabila o parce que a sera yɔrɔ min na ni M5 RFP ɲɛmɔgɔw y'a dabila maliyɛnw tɛ sɔn ma ko u bɛna ka k'u y'u janfa a dun daminɛna pour que Mali ka bɔ bolo la Mali ka sira ɲuman ta Mali ka se ka a hɔrɔnya a yɛlɛma ka a ka indépendance a ka souveraineté a ka dignité danbe a ka se ka sigi u ma ko min bɛ ka kɛ bi i CEDEAO ko in i cour constitutionnelle ko i député ko in i gouvernement ko in o bɛɛ t'an concerné min bɛ maliyɛnw concerné bi o ye fanga in ka démissionner n'a a ka régime a bɛɛ ka démissionner ka bɔ maliyɛnw kunna o kɛlɛ in na jeunes de b'a ka 80% kɛ an bɛ hakilina dɔrɔn de d'u ma mais kunu a y'a dɔn tigitigi ko Mali jeunesse labɛnnen don min na pour aller à une autre étape parce que a kun fɔra yen ko mɔgɔw tɛ se ka si kɛnɛma u y'a yira k'u bɛ se ka si kɛnɛma hali ni sanji bɛna u bɛ to yen donc o ye étape qualitativement nouvelle étape kura de nana c'est comme an bɛ kɛlɛ in daminɛ don min na u kun y'a fɔ n'a ye bɔli kelen bɔli fila kɛ
n'a ma ɲɛnabɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a dabila ayiwa jeunes y'a yira an na sɔrɔ ko étape kura de nana qualitativement nouvelle c'est-à-dire mɔgɔw jɔlen don cogo min na Kayi, Bamako, Ségou, Mopti, Koutiala, Bougouni, Sikasso, Gao, Tombouctou, faux 1h, 2h du matin, faux Sogoma. Oya Irana qu'on a atteint le point de non-retour. Donc, les jeunes font là, quand Malion Befou, en bena réunion que c'est ça, quand Wele Blakana, en bas à la Bentogomina, Nala son ambetla quand en Sago Soro. Malion Sago Obesoro. Ok, président, yo, Kumako, Anya y désobéissance civile. Ni ye a stratégie sabanan ye sabula fɔlɔ denmisɛnninw kun y'a daminɛ ka barikade kɛ a y'o bɔ yen o kun donna service la gouvernement ye mesure wɛrɛ ta o kan nka ni fana kun ye jeunes yɛrɛ ɲumana kun o kun ye asso final de c'est à dire an kun bɛ to boulevard la fo ka fɔ sisan ni président ye wala sɛmɛ waati min ko parce que o ye sariya dɔ ye min bɛ aw yamaruya aw ka to nin yɔrɔ kelen in na nka an y'a ye tuguni sɔgɔmada na o tilala ka stratégie falen min ye ka mɔgɔw gɛn ka o yɔrɔ fana occuper. Est-ce que amse ka fɔ ni fana ni ye ni stratégie fana dankarila ye fanga fɛ wa walima aw bɛna stratégie wɛrɛ de kɛ ka se ka aw fara ɲɔgɔn kan tuguni parce que yɔrɔ in kɔni fara ɲɔgɔn kan tuguni bi ma da la ni a bɛ se ka. An bɛna yiru la n'Ala sɔnna comité stratégique bɛna réunion dɔ kɛ an bɛna yiru la ko initiative ni créativité min bɛ M5 RFP ɲɛmɔgɔw bolo a tɛ fanga in bolo an bɛna solution wɛrɛ boloda u bɛna kamana guwan. U m'a fɔ ko n'a ye boli kelen kɛ ko tɛ ɲɛnabɔ wa ko mɔgɔw bɛ sɛgɛn mɔgɔw bɛ ka bɔ don o don u m'a fɔ an ye désobéissance civile kɛ f'u paniquera an ye changement dɔ fana la k'an ka mɔgɔw minɛ k'u don kasa an ye changement dɔ fana an bɛna changement don nin fana la aw bɛna mɛn stratégie kura bɛ dilan parce que an bɛ baara kɛ ni hakili de ye olu bɛ baara kɛ ni marifaw ni gaz ni ka mɔgɔw faga hakilina t'u la o nous on est créatif. Solution mena soro ala barkala ati dabla fana fo démission du président de la République ton régime au ka soro abena ke lafiya kono tieli tena ke fagali tena ke fo na bora ulufe o de anga laɲini ambena soro fana ala barkala ambena soro parce que doawu de be M5 RFP ko parce que ambe mi ɲini ambe laɲini mina o malion beka intérêt hakato bala sallallahu Muhammad kuma ka laban awi ibora ka fɔ fanga ye aka fanga yira aw kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ ka baara kɛ ni hakili ye nka an b'a dɔn bi CEDEAO ɲɛmaa fana dɔ bɛ yan min nana ko sigiɲɔgɔn ka kuma an bɛ se k'a fɔ baara min kɛra fanga fɛ sɔgɔmada in na est-ce que an bɛ se k'a fɔ nin kɛra aw ni fanga cɛ sigikafɔ dankari kɛra la wa walima hali sini n'o y'a wele a bɛna taa sigikafɔ kɛ. c'est-à-dire o y'a yira dɔrɔn ko fanga in a bɛ min fɔ n'a bɛ min kɛ u tɛ sira kelen la u bɛ hakili suɲɛ ni janfan dɔrɔn de la don o don u y'o de kɛ maliyɛnw la o de y'a kɛ maliyɛnw murutila o. U bɛ mɔgɔw bila ka taa fu an ka négocier mais u kɛcogo o b'a yira k'u t'u ka n'u ye min fɔ u t'a bato n'o tɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw nana u y'an wele an kuma dɔrɔn k'an tɛ se ka réunion si kɛ fo an ka bɔli le 11 août o ka kɛ a kɛra u tila k'an wele su fɛ kulu yɛrɛ y'a ye u y'a ye en direct sur les télévisions nationales et internationales kulu yɛrɛ dabali banna. Kulu ma dɔn ko maliyɛn cɛsirilen don ka se nin na donc an kuma n'u b'a fɛ k'an rencontre vraiment temps t'an bolo fo an ka bɔli in ka kɛ temps t'an bolo fana bi sɔgɔma u ko k'an ka ɲɔgɔn sɔmɔ bi sɔgɔma temps t'an bolo an bɛna réunion de restitution kɛ ka stratégie kula dilan k'an ka jeunes féliciter fɔlɔ n'an tilal'o la an ni olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye o fana an b'a kɛ bonya dɔrɔn de kama c'est pas parce que an bɛ taa yɛlɛma da an ka ko la n'u bɛ ka fɛn min kɛ o t'an concerné an y'o fo ka ban o bonya kɔnɔ n'u bɔra kɛnɛma ka na an bɛ t'u lamɛn donc a ye rendez-vous poussé fo sufɛ o dɔrɔn de b'a la n'o tɛ k'a fɔ k'an bɛ bɔ an ka laɲini an tɛ bɔ kan an ma bɔ kan kunu an ma bɔ kan bi an tɛ bɔ kan sini parce que fanga yɛrɛ a ma foyi yira an na min bɛ se ka an convaincu ko a labɛnlen don an ka négociation kɛ et puis an bɛna mun de négocier u bɛna mɔgɔw gaz bila mɔgɔw kan ka mɔgɔw ci k'u don kaso la négociation tɛ yen tuguni o. Donc an kɔni bɛna hakili jagabɔ kɛ an bɛna CEDEAO mɔgɔw rencontrer bonya kɔnɔ k'an ka hakilina f'u ye tuguni k'an ka jeunes fo tuguni vraiment M5 RFP jeunes n b'aw fo ka waliɲuman dɔn comité stratégique bɛɛ tɔgɔ la u bɛɛ y'an wele kabini sɔgɔma fo n ka message in ci olu tɔgɔ la yanni réunion yɛrɛ ka kɛ a bɛɛ k'u b'a fo ka waliɲuman dɔn a y'a labɛn an bɛna bɔli wɛrɛ kɛ
an bɛna bɔ sira min fɛ u man kɔnɔ o yɔrɔ la quoi fo fanga in ka falan sɛmɛ. ok président welekan laban ani folikan laban pour que an ka se ka baro. Ka maliyɛnw bɛɛ fo Mali kɔnɔ diaspora jeunes cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ M5 R1 a ka se ka walan sɛmɛ k'a sɔrɔ kɛlɛ ni cɛli si ma k'a la tuguni hakɛto b'a la sali ala Mahamadu. Bonjour président. Bonjour. Donc ce matin nous avons vu hier vous avez fait un appel à la mobilisation pacifique pour demander le départ d'Ibrahim Boubacar Keïta, mais que cela se fait dans les règles de l'art. Donc vous avez demandé aux militants de rester au monument de l'indépendance jusqu'à ce que vous obteniez gain de cause. Mais ce matin nous avons vu les forces de l'ordre ont intervenu et ont déguerpi les manifestants. Quelle analyse faites-vous de cette situation? Et je dois d'abord commencer par féliciter la jeunesse du M5 RFP. Ils ont totalement et pleinement rempli le contrat avec le comité stratégique, avec le peuple malien. Je dois aussi féliciter et remercier notre autorité morale. Je devrais d'ailleurs commencer par ça, l'imam Mahmoud Dicko, qui a passé un message fort hier, qui a donné confiance au M5 RFP, qui a donné confiance à la jeunesse, qui a donné confiance au peuple malien. Je voudrais féliciter et remercier l'ensemble des Maliens de l'intérieur et de la diaspora pour la plus grande mobilisation dans l'histoire de la République du Mali qui a été faite hier. Partout, à Kaï, à Bamako, à Ségou, à Bougouni, à Koutiala, à Sikasso, à Mopti, à Gao, à Tombouctou et au-delà, dans tous les grands pays de concentration des Maliens, la France, les États-Unis, le Canada, la Suisse, l'Afrique du Sud, ainsi de suite. Féliciter tout le monde. Féliciter les Maliens, tout âge confondu, toutes conditions sociales confondues, qui se sont mobilisés. Ceux qui n'ont pas pu aller ont donné le transport aux jeunes pour aller sur la place de l'indépendance. Les féliciter pour cette mobilisation. Leur dire que notre lutte va aboutir. Elle aboutira parce que la cause que nous défendons est juste. Elle est partagée par l'écrasante majorité des Maliens. C'est pour cela d'ailleurs que de conférence en conférence, de rassemblement en rassemblement, le nombre de Maliens qui rejoignent notre lutte devient de plus en plus nombreux. Hier, après le retrait de notre autorité morale, auquel nous avons demandé de se retirer, dès lors qu'il a fait passer le message important, il est resté avec nous un moment, il nous a demandé de rester sur place. On est resté sur place. À partir de minuit, on a laissé les plus âgés rentrer. Et vers 1h, 2h, nous sommes rentrés en faisant passer un message, demander aux jeunes de rester sur place, demander à la population d'amener à manger, d'amener des tentes, d'aider les jeunes. Et le matin, après les mosquées, que les gens rejoignent la place de l'indépendance. Au lieu d'aller au travail, pour travailler, pour consolider un pouvoir illégitime, de se rejoindre aux jeunes du M5 RFP, et nous devons nous retrouver tous pour continuer la mobilisation. Le pouvoir a paniqué. Ils ont envoyé ce matin, contre toute attente, les forces de l'ordre pour disperser nos militants à coups de gaz lacrymogène et d'eau chaude. Cela montre clairement qu'ils ne sont pas dans des dispositions de négocier, contrairement à ce qu'ils nous font croire tout le temps. Et nous tirons les leçons. Ce qui est certain, le comité stratégique va faire une réunion d'évaluation ce matin même et nous allons tirer toutes les conséquences. Ce qui est certain, cette lutte, elle ne s'arrêtera pas comme les autres le pensent. Ils ont d'abord augmenté le prix du coton pour avoir les paysans avec eux. Ils voulaient mettre à 250 francs, 200 francs. À cause de notre lutte, ils l'ont remis à 250 francs. Ils ont voulu régler le problème des anciens, l'article 39, qu'ils n'ont pas voulu régler pendant plus d'un an. Les magistrats ont marché, ont manifesté, ont fait grève pendant des mois. Ils les ont méprisés. Maintenant, ils leur ont donné tout ce qu'ils marchent en espérant les avoir de leur côté pour réprimer les militants du M5 RFP. Nous sommes convaincus que les magistrats du Mali que nous connaissons, des hommes de qualité, ne seront pas abusés par ce pouvoir incompétent, irresponsable, qui de toutes les façons est condamné par l'histoire. Et nous avons dit que ce pouvoir est définitivement rejeté dans les poubelles de l'histoire. Et donc, après tout cela, nous allons réfléchir, nous allons trouver des nouvelles stratégies pour leur montrer que la créativité
au Mali se trouve du côté du M5 RFP. De leur côté, c'est l'argent, les armes, les gaz, pas de réflexion. Nous allons leur montrer que nous nous réfléchissons. Et la prochaine fois, nous allons paralyser le pays jusqu'à ce que ce pouvoir sache qu'il n'a pas le monopole du Mali. Le Mali appartient aux Maliens. Tant qu'il n'y a pas un accord politique qui satisfasse aux Maliens, qui satisfasse aux paysans, aux éleveurs, aux fonctionnaires, aux étudiants, aux jeunes, aux hommes politiques, l'ensemble du peuple malien, nous allons continuer à nous battre jusqu'à ce que ce régime tombe de façon pacifique, de façon démocratique, de façon légale. Parce que tout ce que nous faisons, c'est dans le cadre de la loi. Donc nous allons réfléchir pour prendre de nouvelles stratégies. Et je sais que les capacités des dirigeants du M5 RFP, leur créativité nous permettra de trouver des solutions pour obtenir ce que le peuple malien cherche. Ce pouvoir ne veut pas négocier. Ce pouvoir trompe les gens. Ce pouvoir pense que c'est la répression. Et là, nous allons leur montrer que nous nous réfléchissons. Et je salue nos jeunes. Je salue les jeunes qui sont détenus. Je salue la mémoire des jeunes qui sont décédés. Ils ne sont pas morts pour rien. C'est ce que nous pouvons leur dire. Nous saluons aussi notre camarade Soumaïla Cissé, partout où il se trouve, pour lui dire que cette mobilisation, c'est aussi pour obtenir sa libération. Voilà ce que je voulais dire. Et féliciter encore les jeunes du M5 RFP. Ok, Monsieur le Président, vous venez tout juste de parler du bras de fer. Une fois de plus, encore, l'État montre ses muscles. Nous pourrons dire aujourd'hui, tous ces mouvements sont en train de tomber dans un oreille de sourd. Et quel sera l'avenir du mouvement face à l'État? Est-ce que nous pouvons dire aujourd'hui que la négociation est totalement rompue avec l'État, puisque celle-ci, à chaque fois, montre ses muscles? Et nous le savons, comme vous venez de le dire, le représentant de la CEDEAO est déjà à Bamako. Peut-être que vous allez les rencontrer. Et tout ce que la CEDEAO a pris comme mesure, nous avons dit que nous ne sommes pas concernés. Mais nous sommes une organisation responsable. Nous savons que le Mali est un ensemble. Le Mali a besoin de la CEDEAO, aura besoin de la CEDEAO, comme la CEDEAO a besoin, aura besoin du Mali. Le seul problème, c'est qu'aujourd'hui, la CEDEAO cherche à sauver un régime rejeté par le peuple malien. Nous ne sommes pas d'accord avec ce qui est en train de se faire. Mais cela ne veut pas dire que nous rompons avec la CEDEAO. C'est pour cela d'ailleurs que nous avons dit aux représentants de la CEDEAO, à l'envoyé des chefs d'État, le président Goodluck Jonathan, que nous sommes disposés à le rencontrer. Mais après le 11, nous avons discuté avec ces représentants hier soir. Nous allons les rencontrer ce soir un peu tardivement, après avoir fait l'évaluation de la situation, pour réaffirmer les positions de principe du M5 RFP. Nous allons continuer à demander la démission de ce régime jusqu'à ce qu'il démissionne, jusqu'à ce que nous ayons un accord politique qui nous permet de rentrer dans une transition démocratique pour reconstruire nos institutions, pour reconstruire notre pays, pour donner la dignité aux Maliens, pour recouvrir la souveraineté du Mali, pour recouvrir l'intégrité du territoire national, pour redonner confiance aux Maliens, qu'ils aient confiance en eux-mêmes, en leur avenir, en leur armée, en leur État. C'est ça que je veux dire. Ce pouvoir ne négocie pas. Il fait du dilatoire, il fait du saupoudrage, il trompe les gens. Aujourd'hui, s'il y avait une volonté de négocier, ce n'était pas compliqué. Il fallait laisser les Maliens manifester, rencontrer les dirigeants, discuter avec eux pour qu'on trouve les conditions d'une transition démocratique qui permettent au Mali de restaurer sa démocratie, de retrouver la voie d'un véritable État démocratique, laïque, républicain. Ce qui n'est pas le cas. Aujourd'hui, nous sommes sous le joug d'une oligarchie plutocratique qui a pris le peuple malien en otage. Nous voulons briser le joug de cette oligarchie. Nous voulons briser les fers dans lesquels cette oligarchie tient notre peuple. Et ça, nous allons l'expliquer à la CEDEAO. Nous ne rompons jamais les discussions par principe parce que nous sommes une organisation responsable. Voilà pourquoi nous rencontrons la CEDEAO pour discuter avec eux. Et les autres partenaires du Mali d'ailleurs qui sont là, l'Union africaine, la MINUSMA, qui font de leur mieux pour que nous puissions avancer. Merci beaucoup. Ok, le dernier mot et l'appel que vous avez à... L'appel que je lance aux Maliens, à la jeunesse, c'est de rester mobilisés. Pour que la prochaine fois, nous allons montrer à ce gouvernement que pendant qu'ils ont les muscles, les armes et le gaz lacrymogène, nous avons l'intelligence pour résoudre le problème qui est posé. Nous allons les faire démissionner. Et nous allons travailler à trouver de véritables solutions aux problèmes du Mali. Et ça, nous ne pouvons l'obtenir qu'avec la mobilisation. Je demande donc aux Maliennes et Maliens, partout où ils sont,
de se tenir mobilisés, de se tenir debout, de se tenir décidés, résolus. Nous allons les lancer des mots d'ordre bientôt. Il faut les suivre, nous orienterons la démission de ce régime et nous rentrons dans une transition négociée ou pas. Ce qui est mieux, c'est que cette transition soit négociée. C'est pourquoi je parle d'accord politique. S'il refuse la négociation pour trouver un accord politique, le peuple s'assumera et de toute façon, la souveraineté appartient au peuple en dernier ressort. Ça n'appartient ni à l'oligarchie, ni à ses supports étrangers, ni à ses parrains. Ça appartient au peuple malien qui va s'assumer face à l'histoire. C'est ce que je voulais dire. Mais encore une fois, félicitations à la jeunesse, mobilisation à la jeunesse, félicitations et remerciements à notre autorité morale qui a repris les choses en main et nous regardons ensemble dans la même direction aujourd'hui. Voilà les mots d'ordre, les derniers mots que je voudrais adresser aux Maliennes et aux Maliens. Merci beaucoup.